Alhamdulillah rabbil alamin ami ala fuka ala barkada ka sori krala banga nandi soli mina ula mi ambaden be fu mali kono ani mali ko kami bela jilen fu tandi furi mina o ko to ngo mi anga kramago fu mi dolo kramago fu ka anga la tumaso fu ka jinatu fu ka derma be fu memi ma ani min di ma bela jilen fu tandi furi mina o ka to ngo misri fufu parce que nya fi anga boru la kacha o sirfu na ble to bitangi minara kili misri fuka fulike dandi fulmina o ka to ngo min fani mbafu ala yinke olum garsege parce que nya fi aka cha ngo ala be do de ni ala yi mo do de fem bade wala min fani mbafu dandi fulmina ka ala fu ka ala barkada o ka to mi o ira fu aka wuli ka jo an ka kesirla parce que ni finaye bara dode ni baraje bara munna donc ni awira fu kuso parce que awde be so we ka nga kuma kan chéri jen fam befe donc amani ala fe ala ka awira so jen herola na wo so fran la ra here fran parce que la ra bi ni jen fran ande donc amani ala fe ala ka ala jen no ka mbere jen amun ni chéri ala fe ko to no mi do ke ko so nga jamana e no mali no do ko so parce que amora sano kono sano 2020 gele bawkara ko nana donc comment dans 2021 kono bi donc mi ala fola ka ala barkada ka yin ala fe san chama ala ko ira am bela jirena amu yin chiti ala fe ala ko so ala ka san chama ira na parce que 2021 ama jigi hero ba kono aba don 2020 kono na kasaro chara bana chara kusube ami ala deli 2021 ala ka hera am bragi lembulo amu ni seti ala fe ko to no yeyi nga o mina o jiran kusube comme o do 2020 kono na anye barudo fo yeyi nga kuma chamana surtout inna ni latru ko moy nya fiye ngula latru ko ndife ka kuma latru ka parce que la trou est fait ne bero kare donc ni ko la trou a fimana jema i ba so nyudo kasmen faula ne nga kramo la trou ko strafe en ti fe ka kuma chama ba la trou ka parce que la trou est sota ne sore mais ibi la trou maso ina ko la trou horon ira jule flo ayra horon ira ko jule do jama la trou ko pa ba shunu kile tout don flo la trou ira horon de ko jule do d'accord mo fina ni tara ni nablo doye iba fuko la turu horoye nani bon oui nablo doye quoi mais ni ko anga nim ko nge birere zir ka ko ke multi fla multi duru anga aka la turu la wi jumenta do horome ke kelim peri wi jumay ba ko talki talki flani ma fi ga kede parce que yoro mo bi fayra di mo la tru la ka ta ke ndo ma fo mo ka kede parce que la tru bi kalandi ka don ka sura ka barake mais ka fo ne ko talki de be nka bi nka non do bi na mais nga ngo nge bi ko ni ka ke 500 la tru de ma ke ko ni o klempede awo bon comme Bradoué donne ma faute donne douglido mais Bradoué ya on irait donner sur tout mais amoudon mais ka fo kama si ville la be radio la ka fo ibin ngeta non la truc que me ka mo mi mo sabbi mal ko na hage futa la truc ima malenga ko ka cha futa la truc rondo parce que oui la truc que tu ko bela gelena la truc de no be no imango da fiu dono la ça dire la truc ka gelen quoi ka gelen ka nya kam sa de fini ki se ka la truc fata ngeta non abi arma de mo sa parce que mo ko ma fi fo ko ta truc keta kamo ke kila mo nga barago burul ko ta ma bage mo oti ma se ko ti ka bara ka fo yere so ko ta nge kan la truc la tede ni ala yi deme ko do ministre ba be
voilà o tɛ laturu ko dɔrɔn ye parce que adamadenw ka mago ɲɛ ala m'o di mɔgɔ bɛɛ ma mais k'a fɔ ko mɔgɔ ye ko taa nin kɛ surtout laturu yɛrɛ la mun b'a fɔ n t'u contre la dɛ non parce que bɛɛ n'i ka dɔnni hakɛ de don n ko bɛlɛdugu de an t'a kɛ cogo si la i tɛ bɛlɛdugu ka kɔni ye cogo si la k'a fɔ a b'a fɛ ko taa nin kɛ tan taa nin laturu la non parce que ale ye laturu kalan cogo a b'o dɔn laturu kalan ka gɛlɛn bon surtout k'a fɔ mɔgɔ ye fɔlɔ ko taa nin kɛ laturu la i m'a tigi bolo don laturu la i b'a mago sa parce que a bɛ i n'a fɔ n y'o f'i ye don an ka kuma na n ko n'i ko mɔgɔ min ma ko wari bɛ banque la oui wari bɛ kɛ mais est ce que e ka wari de bɛ yan n'i ka wari tɛ yen n'i ko k'i taa wari ta banque la n'i ye min sɔrɔ mais i m'o san laturu bɛ ten de wari bɛ banque la o tiɲɛ laturu fana ye tiɲɛ de ye laturu ye wulibali ye voilà ka ko kalaba k'a kɛ sisan laturu b'a kɛ a dɔn tɛ mɔgɔ bɛɛ de la non an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ni fɛn caman ye n y'o f'i ye n ko laturu kɛ bɛ ka adamaden min siri o de ka ca hali tuma bɛɛ mobili ka kasaraba in accident juguba ninnu dɔwɛrɛ tɛ laturu ka baara de don parce que dɔw bɛ laturuden dɔ labɛn k'o bila poche kɔnɔ ala don dɔ fɛnɛ min na laturu ko yɛrɛ fɛnɛ n b'o f'i ye parce que so 16 de don mais junaso segin c'est-à-dire i b'a fɔ ko jinɛ ni mɔgɔ so segin de don o 16 de ye bon o 16 de don mais ne yɛrɛ dɔw b'a fɔ ko ka création kɛ laturu la laturu t'o fɛn ye o c'est-à-dire bamananw ko ten ko ni kami ko ca wala fɛ ko sɔrɔkan de fɔra mais kami yɛrɛ dama dɔn min fɔra o laturu ko kɔnɔ ni ko n ko o b'a sɔrɔ an tilara la bɛlɛdugukaw bɛ laturu kalan cogo min na laturu bi kalan yiri bi kalan laturu bi kalan yiri bi kalan o de sɔrɔ ne bɛ laturu dɔn tuma dɔ la i t'i man ka bolo yɛrɛ mara voilà mais i bɛ yiriko ɲɛɲini parce que laturu bɛ se adamaden siri ne yɛrɛ bɛ siran fɛn min yɛrɛ ɲɛ diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔkɛ o ye laturu de ye n bɛ siran ɲɛ parce que n y'a tiɲɛ kɛ n'o ye n b'a dɔn min don quoi n b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ segira tigi bɛ ka laturu de da bon ne bɛ fɔlɔ ka jɔrɔ i la quoi n yɛrɛ kɔni n bɛ jɔrɔ ne parce que min de min ye kan'o ko ye o tɛ se ka ko ye o laturu damadɔ bɛ yen nɔ n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan papiye kelen kɔnɔ k'a siri d'accord laturu sɛbɛn fɔlɔ n'i b'o siri ni laturu labɛn ka kɛ sɛbɛnden ye n'i b'a siri sisan mais i b'a siri cogo di voilà o fɛnɛ problème de ye parce que laturu sɛbɛnden n'i b'o siri fɔlɔ au lieu que i ka taa ni tɛgɛ ye tan nɔ i bɛna n'a tan de fɔlɔ i bɛna tan de nana ɲɛfɛ mais n taara ne kɔfɛ karamɔgɔkɛ i b'i yɛrɛ siri fɔlɔ n b'o dɔrɔn fɔ laturu baarakɛlaw ye k'o faamuya a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ min fɛ ka yiri fana kuru yɔrɔ caman bɛ yiri baara kɛ i bɛ yiri mun bɛ fɔ yiri bulu kari k'a feere u b'a kuru bon o mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ n'o bolo olu b'u yɛrɛ siri o de ka ca o de la baara dɔ bɛ yen nɔ i b'a la san 5 san 10 i tɛ fɛn sɔrɔ a la mais i tɛ ko ɲɛɲini a i k'o de ɲɛɲini de san 5 baara kelen ma fɛn sɔrɔ a la san 10 ma fɛn sɔrɔ a la mais o dabila ka ko wɛrɛ kɛ mais donc yiri fana yiri dɔw bɛ yen nɔ n'i y'olu tigɛ ka ban n'i b'o kuru o lieu que k'a kuru tan nɔ i b'olu fɛn kuru tan nɔ olu yiriw fana b'a dama parce que n y'a f'i ye fiɲɛdɔ o nabaraya o ulen dɔ ka bɛɛ la n b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ parce que ne ti ka fɔ n ka o waati la n ti boli san n b'a dilan de n yɛrɛ b'a dilan de n yɛrɛ b'a dilan de n y'a dilan n b'a dilan don min don kelen bɛ bɛn n bɛ baara kɛ n'a ye an ka bolo kuma dabila quoi parce que sirifu bɛ k'an lajɛ u bɛ k'a fɔ kuma ɲɛna ko ninnu kɔ alors que n y'u dabila n ko o de la n y'a f'i ye n ko laturu ye fɛn ka gɛlɛn
ni laturu da sisan n bɛ fɛ ka bana furakɛ sisan mɔgɔ nana sisan n bɛ fɛ k'a ka bana furakɛ mais fo n ka laturu da fɔlɔ k'a ɲini a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn a ka bana bɔra min fɔlɔ n dala k'o f'i ye Mali kɔnɔna yan nɔ dugu damadɔ de bɛ yen nɔ mun bɛ mɔgɔ dabali fɔlɔ Mali bɛɛ dugu damadɔ dɔrɔn de don bon n'i y'a daminɛ Manden na yɔrɔ Manden mi mɔgɔ dabali Gidim mi mɔgɔ dabali Wasolo mi mɔgɔ dabali an ka taa u bolo ka fɔlɔ an ma se bɔgɔ dugu la an ma se Kara dugu la fɔlɔ mais an ka nin dugu saba in ta komi olu dɔn don kosɛbɛ kosɛbɛ an ka bolo ka yan nɔ mais ni Gidim ka y'i bon n'a ye bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i nana Bɛlɛdugu an bɛ furakɛ Manden n'o y'i bon n'i nana Bɛlɛdugu an bɛ furakɛ mais karamɔgɔkɛ n'an y'i bɔ o mɔgɔ fila tɛ se k'i furakɛ jamais o tɛ se ka kɛ n y'a f'i ye laturu ye so tan ni so wɛrɛ mais laturu bɔra min fɔlɔ i bi nasara dɔw fɔ ko Magan jamana de don des trucs comme ça oui mais non quand même mi non quand même mi a fɔ Bɛlɛdugu Jitun bala sabala bala Kulumali n'an donna o kɔnɔ n b'o fɛnɛ ɲɛ yɛrɛ da f'i ɲɛna laturu tɛ ko jan ye o n'i bɛ laturu dɔn a kuma man ca o non tɛ kuma man ca Bɛlɛdugu ye yɔrɔ saba de fɔlɔ k'a daminɛ Kulukɔrɔ la ka na Kula bolo kan ka na bila Kaye goudron ba in na o bloc kelen ye o ye Bɛlɛdugu bloc dɔ ye n'i bɔra ye k'a daminɛ Kaye goudron in na ka na fɔ Arayi la c'est bloc o fana bloc dɔ de ye o Bɛlɛdugu ye n'i bɔra Arayi la k'a daminɛ o Arayi la sisan ka taa fɔ Laginɛ fɔ Manden ka gosi Manden la ka na o fana o kɔnɔna ye o yɔrɔ de ye donc Bɛlɛdugu tilamɛ yɔrɔ saba de bolo dɔ kan i bi a gosi yan nɔ ani Marakaw bɛ danbɔ ni Wasolo bɛ danbɔ fɔ Laginɛ anw ka yiri la fɔlɔ parce que yiriko la fana o fana kuma dɔ de ye parce que misali la anw b'a fɔ ko Manden sunsun voilà an k'o dɔrɔn ta fɔlɔ Manden sunsun bon n'i bɔra anw fɛ Bɛlɛdugu yan n taara Manden o b'a ko Manden sunsun d'accord n'i bɔra yen ka na Banabolo kan u b'a fɔ ko Dagan dɔw ko Dagan o fana ye yiri kelen pere n'o ye Manden sunsun kelen ye mais anw fana fɛ Bɛlɛdugu yiri wɛrɛ bɛ yan nɔ min ye fana Dagan ye min tɛ Manden sunsun ye o ye misali dɔrɔn ka d'i ma dɔrɔn donc o Manden sunsun in u bɛ ko caman kɛ o dɔrɔn adamaden i b'i ka adamadenya kɛ ka ban pe o yiri kelen pe i bɛ mɔgɔ furakɛ n'a ye i bɛ mɔgɔ sɔrɔ garisɛgɛ la n'a ye des trucs comme ça o yiri kelen pe laturu la fɔlɔ wala i ma se nkababilen ma fɔlɔ dɛ nkababilen bɛ yen laturu yiri don sunsunfin bɛ yen laturu yiri don bon yiri dɔ bɛ yen nɔ a ko Foloko Falaka laturu yiri don laturu yiriw bɛ yen laturu den dɔ bɛ yen nɔ n'i y'a da sisan n'i y'ale da k'a kori nɔnɔ kɛnɛ fɔlɔ n'i y'a kori nɔnɔ kɛnɛ k'a da sisan n'i bɛ fɛ ka wari ɲini sisan bon min fɔ n m'a fɔ mɔgɔ ka kɛ dɛ parce que e bɛ laturu da tu kan i b'a da cogo jumɛn na voilà laturu i t'a dɔn kana da fana b'i yɛrɛ mago sa kana da dɛ i b'i yɛrɛ mago sa parce que ni tɛgɛ ma ko ka don laturu la n'i ye laturu da i b'i yɛrɛ mago sa o de la i m'a ye kuma dɔw la dɔw bɛ nafolo sɔrɔ a bɛ sɔrɔ a bɛ taa wu i b'a sɔrɔ a bɛ taa i b'a sɔrɔ a bɛ taa kuma bɛɛ ni kun bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ ni kun bɛ bana jugu c'est-à-dire kuma bɛɛ ko dɔ bɛ yɛlɛ foyi tɛ laturu kɔ an ye ka mɔgɔ laturu kɛ kulonkɛ fɛn Bɛlɛdugu yan nɔ bɛɛ t'a da dɛ non
allez comme ko watu commencer bon nga mi fo dron la trou de ka gele be kan la trou da be man la trou da be man la trou da muso kilentigi ni bolo bi do la trou la o chuko be itegere do fio fo ona fo marfa bon même mi ko ne fo mo la trou ka gele ko ko na mo la trou da ti o fait la trou hein parce que la troupe fait un chamanquer n'amor la troupe la kana prendre na sisan la troupe c'est mo mo gla bi sika ko la gla da mati fo nyatige foi parce que la troupe corona fait un jelendi voilà corona fait un jelendi donc parce que nya fi yanga bodo la ngobi sika ala deli ala kido argina ko me ka je hera soro o te sika selier o te corona ko yere non ibi je grasega be soro ka so corona ko matala no fiango ala jeni mo ma o nazara de donc ala jeni mo ma o nazara de imai parce que nazara e jen hine besoro fro hine be ati wurdige ati fuyi donc doni fenori nyinin fendo kaso nazara doni be no mulla o avion gla muna we mobile gla muna we moto nungla même camera la moyam pour ya da jogodi ala dina fu ko ka ta no ala ma fu ko ka ne ala o bana ka parce que la te bara de do ala ko ka ban dron ni jen na sara ma don bana oh mais au frère na la jen mo la sara ma se ka asikite ya e ko nyi ni ne awula ka nyi de ke cherche ke pour ka se ka avion gla ko bi kalan mais bi ko ñini mo clean c'est ka jamais ne flani bon ti ne ta ma ka bi kele ma fo mo la tout don non mo fo mo mais ma don ko ne ka fo avec kasar se mo ma don fana avec hera se mo ko don mo don ni la truda même il faut mogo ina la trou de kemeka mogo mi mogo de sa fara fena ne fara jela hage fuita la dobe no ba so jin here be bulo mais nous ou c'est na la trou la drop ngona ah iwo jete mi nabi ni foi ti la kungo foi ti la ntara mogo fe ka la trou da yesisa ha ay halu kungo ti la kungo be kitala mo fiena halu kungo ti da la be kitala voilà mais muna parce que ta min fait non ta do be min muna voilà elle ta do fa la tour de mi fu et be fait que ta Amérique system donc ta bof en fait be le ta la tour de la fait non bon me fait que tama donc benga sera la je a tu ko be ka fina d'accord la tour bi la tour boko de mo folo voilà la tour ya boko yere muni do ika chef la tour la folo muni do folo tu vois que bigiri do wa non bigiri la grate la grate o ko son nen ko mi la tour ko ma fo nin do la ko do bi dimi yama quoi parce que ma don o be ka mengi la tour te no te la tour boko yere folo ka la tour yere a boko yere folo avec bomi la trou nous mais la trou kala na ko bo nyine folo ko don o emuni d'accord donc on a fait ko kaburu boko bala ko ndenga so buguri bala aha oui ulu bala buguri sama bala mais on fait à 6 ans de manière qu'on a fait la trou daga chien fala fala bi kulon kro buguri ni folo buguri me kulon kro buguri ni folo kulon kelen la muso bi susuli ken kulomi o buguri ni karamoke o bogoyin gunu bole wa kana gunu bade bala d'accord ndegen so wulun fly ni asro abetere amata so de kulu ha ndegen so mata so men ndegen so la pulu yini o masa so be don to godi masa so bi don parce que ni tan ndegen so la 6 ans yo asro aller voilà masa so ben ndegen so la aller ni ndegen
sigiɲɔgɔn tɛ kelen ye parce que i bɛ se sɔrɔ denkɛ so taama ya sisan mais kelen bɛ de bɛ min fɛnɛ masaso ye voilà o bɛ yen nɔ ale ka bon kosɛbɛ i b'a sɔrɔ a ka bon fana i b'a sɔrɔ a denkɛ so dɔ bɛ yen nɔ fo san bi bɛ yen nɔ denkɛ b'a kɔnɔ denkɛ fana f'a ka sɔrɔ denkɛ fana b'a kɔnɔ fana han voilà denkɛ so min fɔlen don an ka yiri bulu ninnu fɛ yɔrɔ bamakɔ yɛrɛ denkɛ bɛɛ taara ka ban a bɛɛ taara voilà i ye denkɛ so yɛrɛ ka denkɛ y'a kɔnɔ sɛgɛrɛ la ka gɛlɛn parce que u y'a bɛɛ faga ni furabulu ni fɛnw ye n bɛna o fana yɔrɔnin fana f'i ɲɛna parce que an yɛrɛ an b'a fɔ sisan i bɛ yiri ko sisan i bɛ taa ɲaga bila denkɛ so kɔnɔ k'a da denkɛ so o ti kɛ dɛ o ti kɛ dɛ maa o maa n'i ye ka fura ɲaga da denkɛ so kan o kungo kelen b'o sɔrɔ awɔ o jigitigɛ kelen b'o sɔrɔ o ti kɛ n'i bɛ taa fura ɲaga bila denkɛ so la i b'a bila à 2 mètres distance 2 mètres denkɛ ka taama k'a sɔrɔ i fura ɲaga bila yen wa yiri bɛ fɛnɛ tɛ dɛ yiri bɛ ɲaga tɛ taa bila denkɛ so kan u b'a fɔ ko ka taa yiri dɔ fɛnɛ ɲaga bila siraba kan o fɛnɛ tɛ yiri bɛɛ ye yiri b'a dama o yiri bɛ yen dankun yiri min kan ka taa bila dankun o yiri bɛ yen nɔ situru kelen nin a fɔ ko i taa o bana dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa ni t'o fili sisan i bɛ taa o ni situru kelen i b'o bila furajaga ka taa bila sira kan sisan n'a tile k'a yele ni tile y'a yele n'a y'a sɔrɔ janfa sugu dɔ bɛ nɔfɛ o bɛ tiɲɛ parce que anw fɛ farafinna yan an bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn na mi ala kɔni deli min na su ni tile ala kana n kɛ sababu jugu mɔgɔ si ma ka kungo dɔ se hadamaden ninnu ma jamais min o de ɲini parce que diɲɛlatigɛ waati fitinin don diɲɛ tɛmɛsira de ye i bɛna i ka waati kɛ i bɛ taa ka bɔ yan voilà parce que n fɔ tɛmɛna yan nɔ u ye laturu dɔn tɛmɛ o bɛɛ sara i sigi tu fa mɔgɔ fɛn o cogo kelen na donc don fɛn yɛrɛ bɛ sa de donc n t'a ɲini fiyewu n ka baara jugu laturu la jamais n t'o ɲini ala fɛ fiyewu ala k'o nɔgɔya cogo si la wa n'i nana kuma kɛ fana n t'a kɛ n'i kɔni ko kuma kɛ dɔrɔn n t'a kɛ i yɛrɛ bɛ se ka siɲɛ 10 kɛ nɔfɛ ko n ka laturu da n t'a da yɛrɛ fana voilà parce que n bɛ se ko wɛrɛ min t'o ye laturu tɛ da ten dɔrɔn k'a kɛ don dɔ n bɛ laturu da non o tɛ fɛn tɛ laturu ye o laturu dako bɛ yen nɔ laturu dako bɛ yen nɔ yɔrɔ kolon don dɔ n b'o fana ɲɛ f'i ye o min ye tiɲɛ min tɛ tiɲɛ n b'o fana f'i ɲɛna awɔ kolon dɔ bɛ yen n b'o fana ɲɛ yɛrɛ f'i ɲɛna k'i sigi ka kolon yɛrɛ ta nɔ ka n b'o f'i ye don nɔfɛ n b'a ɲɛ f'i ɲɛna n m'a fɛ don ko bamakɔ bɛɛ ka fɔ karisa jinɛtigi yɛrɛ bamakɔ bɛɛ n'i y'a jate peut-être mɔgɔ 2 n b'o f'i ɲɛna donc kuma don mɛnna kuma de don mais laturu ko yɛrɛ c'est-à-dire n bɛ fɛ mɔgɔw ka laturu de faamuya n fɛ mɔgɔw ka laturu de faamuya ni faw bɛ laturu da u bɛ n lamɛn mɔgɔw bɛ laturu da n kɔrɔ bɛ laturu da laturu dala bamakɔ yan nɔ mais bamakɔ e ka mɔgɔ in na ko jɔn bɛ bamakɔ yan ko min ye laturu masa ye jɔn de don n bɛ laturu da mais laturu masa jɔn de ye ka laturu masa dɔn n'i hakili mun n'i m'a ye i kunkolo la i m'a ka baarakɛtaw dɔn cogo si la ka fɔ ka taa laturu masa ye fɔlɔ bi mɔgɔ mun ɲininka ko laturu masa bɛ min mɔgɔ min bɛ donso ngɔni fɔ n bɛ min f'i ye i bɛ bolo min dɔn i tɛ min dɔn n'o mara ma tilema gulɔ min m'o f'i ɲɛna donc fɛn dɔ bɛ yen nɔ c'est à dire donso ngɔni bɛ yen olu tun bɛ nkalontigiw dɔn mɔgɔ min bɛ se ko la u b'a dɔn n'i y'olu to yen numu cɛkɔrɔba o b'a dɔn k'a fɔ karisa laturu masa ye o de kosɔn ni fɔlɔ n'a ye bolokoli kɛ numukɛ n'a ye bolokoli kɛ waati min na mɔgɔ min laturu dɔn b'o ɲini ka fɔlɔ a b'a bilasira numu jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ mali kɔnɔ yan numu jɔyɔrɔ ba de ninnu na mali kɔnɔ yan nɔ mais bi olu jɔyɔrɔ bila fɔlɔ dugutigi tun b'a dɔn ne ka dugu kɔnɔ yan karisa de ye laturu masa ye ale b'o dɔn fɔlɔ tun bɛ dɔn dugutigi b'a dɔn jamanatigi a b'a dɔn karisa laturu masa ye n ka kabila la ale b'o dɔn laturu masa man ca koyi min laturu da ni laturu masa ye safoden ye kelen tɛ i laturu dɔn f'i ka laturu yiri dɔn mais e bɛ sigi k'a fɔ mɔgɔ ye ko taa nin kɛ tan i ka nin kɛ tan i ka nin kɛ tan ko ni i bɛ kojugu dɔn wa o ye kojuguba de ye fɔlɔ kojuguba
l'autre do fenyo ka ke kulonge fenyo ote misalla ni o choche ko police ngaro kabi vagabond bo mene abakata la tru dala na date la tru don mo taw men la tru do skake ha ko be nyene ne koy to ko titru gansa skake o anga jimana kono sisa na soro ko la tru masaw be yenno ko do be ko tekeo parce que anye fenjama bla anga sen ko fede kana muna dame ngol la tru da ya tru bala o ba nga dame lawo la tru bala anga dame la tru bala ir bala mais en veut un assistant bi de mal ko na no mal mo mo la fala e ba ro am mo mo la 500 siga pas de l'eau mais siga pas du mene do ay men go tew non on dirait karamo ma tarugu kalam quoi tarugu be no mo ala kara kisi no mama wati mina ata madina ay muneke ay munge madina aso boltugu be no chrétien be dina be mo be no ma ay muneke ngay freke ku fala ngani kap monoye ni mi ko politicien ere o te crade pour politique de bo bibina mali bo wol don la d'accord e ko ki jari sidi ok bon ni mais mali fa ngu fa wala ke do mo wora tan ngara ma do lido wala ka sike mu lido bana donc mi do ke 2021 heram ma kono ala ko di ama mo ni ala fe kayin ala fe ala ka ke makan ko so ka ke madina ko so ka ke arafa ko so aga hino do ngaji mana kono aga be ngaji mana kono arama de nusugu jara kujugu hine bana balmoti be ala ni mogo bena o sanu wardi ame ala deli ala ka magan ko so ka ke madina ko so ka ke haramu dugule ko so aka be no an male kono no jamana yi ni be no jamana kono fo be ro jembe note ni yan la fer ni yoto mon la fiat nyana bo ame ala deli ala ka jembe la fiat amuni ala fe karamo ke ni ambena o nyogonti mayin ala fe ala be no anga dugon ala be no katchi kono ala be no anga dugo kono moy ni siti ala fe ala an kono mi welele c'est foué tan yani welte en joni en jon ro donc mi ala le wele sunu kli ala be no anga kono ko to ko mi o ira fo ko se parce que kana ta kana ni nga ni kunu nabi bon mi fa fo jarani re jarani parce que avec sabu fana kam go do ko do kalama donc ma o ira fo ko so aka wuli ka jo anaka ci sirla ka badembe fo mali kono al malako ka ma be mo be ana vidéo partager donc mo fo ko so kay ala fe mo be ni kra so be kan vidéo partager la heraki ala gi jigitu mo ni ci ala fe kay ala fe ala go tiki nyira ala kabaka mo ni ala fe jenati na nya fiya giri nga jokku fengeli bi che ani musu fama ani fanda be ka giri mu fengeli bi o jume ika bolo ika sai kana molo e wonnewo la ma ko beta ko ngindi anga bolo anga sanga na molo mayin ala fe ala ko kay ala ka bela jeli mi joyano ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abade mangano muye be ko ablay mi joyano ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi shukran